nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Kaladugukaw fɛ Joyila Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigira bi araba juin kalo tile 12 san 2024 kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Tombouctou mara la farafina subsaharien jamanaden minnu ni olu bɛ taa senamata sira fɛ camanba de balannen don u ka mara kɔnɔna la a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Sierra Leone. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira ko gɛlɛya binnen don a camanba de ka walasa u ka se ka segin ka taa u bɔyɔrɔ jamanaw la. Tile damadɔ o de bɛ ani seliba seli cɛ alisilamɛw bɛɛ wulikajɔ baaraw la walasa ka se ka seli labɛnw sabati ka kɛ ni seliba yɛrɛ hukumu ye lahiya sugu jumɛn de kayan ka faga seli la. Seliba seli de la alisilamɛw bɛ u kunsigi u sɔni ani u bɔnbɔsi di o bɛ kɛ kun min na walasa an ka se k'u ɲininkaliw jaabi sɔrɔ bi. VOA Bambara sera Imam Ousmane Jara ma ale ye alisilamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali o denmisɛn sifinw ka tɔn secrétaire général ye. Amérique jamanatigi Joe Biden denkɛ Hunter Biden lakodɔnna ni ka ɲanki kiritigɛlaw fɛ kunu tarata a jalakira ka sabu kɛ k'a minɛna ka maramafɛn to a bolo ani fɛnɛ k'a ye galon camanw tigɛ min bɛ tali kɛ kiribifɛnw minnin kan. An bɛ Malikura kunnafoniw daminɛ ni jamana kɔrɔnfɛnfan ye an bɛ taa Tombouctou mara la baw a yirala k'a fɔ ko farafina tilebiyanfan taamadenw minnu bɛ wele ko immigrants caman baw de balannen don Tombouctou mara kɔnɔna la ni waati laban ninnu na sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba o binnen don a caman kan ka se ka taa u sigiyɔrɔ kɔrɔw la n'o ye u bɔ jamanaw ye. VOA Bambara ka lasilikɛla Alfuseni Elaji ka bɔ Tombouctou ale ye ɲamadali kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an k'o lamɛn. Kabini waati damadama Tombouctou kɛra tungalatalaw tɛmɛsira ye minnu bɛ taa farajɛla a caman ye Mali kɛrɛfɛ jamanadenw ye i n'a fɔ ni Sierra Leone jamanadenw. Our brother friend who lives in Algeria. Ne kɔrɔkɛ terikɛ dɔ de bɛ Algérie ale ko k'ale bɛ se ka baara sɔrɔ an ye o yɔrɔ la o waati dara an ye wari tɔmɔtɔmɔ ka fara ɲɔgɔn kan an ye wari caman nka ne ale ma deli ka ɲɔgɔn ye. We never knew him but we know our brother very well. U ye gɛlɛya caman ye sira la o de kosɔn dɔw bɛ wajibiya ka segi u bolo banna dumuniko gɛlɛya ani fura laji fo fana ye kasabi caman de bɔ walasa ka se ka bagi ba tigɛ nka ale kɔni danna Borji Algérie jamana kan yani a ka segi ka na Tombouctou. N terikɛ ko n ka $2,500 de sara walasa n ka se ka don Algérie. Ne ni muso ni den ne bɔra Sierra Leone ka na la Guinée ne selen Mali la n tɛ ka tigi sɔrɔ telefɔni na bilen ne ni muso tora tɔrɔkɔ la Borj Algérie jamana la yanni an ka segin ka na Tombouctou. Taamadenw dɔ n'u denbaya bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ. I traveled to Guinea. Ne tamara ka taa Laginɛ ka sɔrɔ ka na Mali la an kun ye dɔgɔkun 2 de kɛ Borj an kun bɛ ala bolo dumuni kun t'an bolo o yɔrɔ la a ye n den 2 yɛrɛ man kɛnɛ. There is no food. Even my baby is sick now as I speak to you. Laɲini kelen de bɛ nin tungalatalaw fɛ ka segi u fa dugu la. Need medicine for them and an ka laɲini an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ONG fɛ pour que an ka se ka segin an ka yɔrɔ la wari mun y'an lase a t'an bolo a bɛɛ de banna an bɛ dɛmɛ ɲini ONG fɛ. it's not ours so we only need organization that can take us there and when some of us like me. Ne ka laɲini ye bi ka wari sɔrɔ pour que an ka se ka segin an ka so hali ni ne seginna ni wari tɛ n bolo o ye gɛlɛya wɛrɛ ye ka sabu kɛ jurumanitigi dɔ bɛ an kɔnɔ ne bɛ mun ɲini o ye dɛmɛ de. So I can be a free person. Hali ni taamakɛlaw bɛ gɛlɛya ye don o don sira kan o bɛɛ n'a ta don o don mobili dɔ bɛ fa minnu bɛ don yan Tombouctou ni taamakɛlaw ye ni Aluseyini Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Tile damadɔ o de bɛ ani seliba seli ɲɛnamayali cɛ ni dɔw kama ko sagadun seli laadala ma caman bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin bigan suguw ma nka a yirala kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ ɲinanta gɛlɛya donnen don o kɔnɔ ka sabu kɛ sɔrɔ yɛrɛ ani bigan sɔrɔliko gɛlɛya ye jamana fan caman fɛ Mohamed Daɲogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Bi sɔgɔmada in na Sabalibugu garabali la Mamadu Mariko ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen nalen don saga ɲini na a ka denkɛ kɔrɔba n'o ye Usmane Mariko ale kɔni ale b'a fɛ a fa o ka saga belebele o de san seli kosɔn an ka lamɛn.
ne bɛ fɛ a ka sagaba san walasa seli la an ka sogo caman dun. Nka nin garabali na sagaw sɔngɔ o b'a daminɛ 20,000 fo ka taa bila 60,000 la yɔrɔ dɔw la. O la sa mun ye Mamadu Mariko yɛrɛ ye denfa ale kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sagaw kɔni u sɔngɔ a ma nɔgɔn kosɛbɛ olu ma. An ka Mamadu Mariko lamɛn. Sisan sagaw a ka gɛlɛn dɔɔni an kɔni nana ka n'a ye cogo min na a ka gɛlɛn dɔɔni ni i y'a ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔ fɛnɛ jamana kɔnɔna ka gɛlɛn nin wagati in na bon ni sagaw ka gɛlɛya fɛnɛ n'a fara o kan parce que i b'a ye bi sagaw ka gɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ san tɔw fɛnɛ kan dɔɔni an ka lakɔlɔsili la bon o de gɛlɛya bɛ yan nɔ bi. Ni na sa o ye sɔngɔ joli ye saga la a bɛ lahala de. Bon sɔngɔ la yan nɔ on me dit mini i bɛ mangamani lajɛ u b'a ko 20,000 ka yɛlɛn 28 u b'a tɛrɛmɛ bon peut-être i bɛ se ka o lajɛ 24 ka yɛlɛn quoi donc c'est un peu cher. San tɔw la ni bamanciya walew olu de kɔni tun bɛ fɔ ka ɲɛsin saga gɛlɛyali sɔngɔw ma jamana cɛmancɛ n'a kɔrɔnyanfanw fɛ. Ɲinan u bɔcogo nin yɔrɔ ninnu na ka Bamakɔ lasɔrɔ gɛlɛya fanba o ye o de ye. Seydou Touré n'ale bɛ bɔ Gosi ale bɛ o de fɔ an ye. Ne bɔra Gosi ne nana Bamakɔ kan ka sagaw feere mais min bɛ saga min bɛ gɛlɛya min an sɔrɔ sira ma nɔgɔ parce que sira tɛ yen. Mobiliw bɛ sira bila ka na donc an ye sɛgɛ caman ye o de la saga caman sara siraw la an ye sɛgɛw caman de ye donc min bɛna ɲɛnabɔ an yɛrɛ tɛ se ka an ta dɔn an bɛ mun o de kama saga nana a bɛ gɛlɛya dumuniw fana ka gɛlɛya an bɛ mun san bu ninnu ni fɛn ninnu bɛɛ de ka gɛlɛya yan. Mamadou Kassambara n'ale bɔra Korianze Mopti mara la ale kɔni bolo u nalen a sɔrɔ k'a fɔ bankiw fana tun bɛ grève la o de fana y'a to maa caman bɛ yen halisa u ma se ka n'u ka sagaw nɔfɛ. San tɔw ta a bɛ se ka nɔgɔ dɔn mais ɲinan fana an nana ka na bɛn vasi ma k'a sɔrɔ ko banki bɛ grève la bon o fana ye caman ta an ka gɛlɛya kɔnɔna na la hali an b'an bila ko grève banna kunun donc an b'an bila ɲani seli cɛ bɛɛ k'e garijɛgɛnin sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na Sabalibugu garabali la saga kɔni ale camanba nalen don yan nɔ nka an ni maa minnu kumana n'olu nana saga san na a caman kɔni bɛ ka kule sabula a sɔngɔ a ka ca u ɲɛkɔrɔ ka da jamana fana o gɛlɛya kan mun fana ye feerekɛlaw ye olu fana ko saga sɔrɔ cogo ko a ma nɔgɔ a nacogo Bamakɔ a ma nɔgɔ wa bamaciya walew halisa o bɛ jamana fan caman mun b'a to a gɛlɛya kɔni a bɔ olu kan fo ka taa se bagan yɛrɛ ale dala dumuni o sɔrɔ cogo Mohamed Danyo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Ka kɛɲɛ ni seliba seli ɲɛnamayali tabiya baaraw ye min bɛ kɛ alisilamɛw fɛ diɲɛ fan bɛɛ a yirala hali bi k'a fɔ gɛlɛyaw olu bi baaraw kɔnɔ nka o n'a ta o ta mɔgɔ caman de bɛ silamɛ kunda ko minnu bɛ u dasiw u sɔniw ani ka fara u kunsigiw kan di ka kɔn selikɛnɛ jigili ɲɛ yala u ka kan wa walasa an ka se ka o ɲininkali jaabi sɔrɔ Zeinabu Cero VOA Bambara tɔgɔ la y'a ka kuma barani tɛnkun Usman Jarala silamɛw ka tɔn min n'a bɛ wele ko Haut Conseil Islamique du Mali ale ye o denmisɛn sifinw ka secrétaire général dankan ye ka bɔ Bamakɔ an k'a ka hakilinaw lamɛn seli yɛrɛ tabiyaw kan. Imam Jara an b'a ye seliba kalo la mɔgɔ caman bɛ u kunsigi u bomosi walima u sɔnunw bila ka kɔn selidon yɛrɛ ɲɛ o waliya in bɛ tali kɛ jumɛn de la silamɛya la. Alhamdulillah an b'a fɔ silamɛya diinɛ ye diinɛ mun ye kira sallallahu alaihi wasallam a ka taa sira k'o la ɲɛnɛmaya a ye kɛwale minnu kɛ a n'a ye kumakan minnu fɔ ale fana tugulen don Nabilahi Ibrahima ka kɛwale ni a ka taa sira kɔ. O kama kira sallallahu alaihi wasallam ni ale bɛ layya faga a ko ni ala ye layya ŋani sɔrɔ nɔgɔya mɔgɔ mun ye ni seliba kalo jɔra e b'a fɛ ka layya faga a cɛ ka ɲi diyagoya tɛ k'a cɛ ka ɲi i ka n'i kunsigi coiffer tuguni i ka na i bɔnbɔsi raser tuguni i ka n'i sɔnni tigɛ fo i ka t'i ka layya faga n'i ka layya faga tuma min i bɛ sɔrɔ ka i kun raser i bɛ sɔrɔ ka i kun coiffer. Mɔgɔ minnu bɛ hiji la n'olu ye ihram ta n'o ye sacralisation ihram fini don sɔnni tigɛ tɛ bɛn kundi tɛ bɛn fo u ka tila hiji baara la u b'u sɔrɔ k'u kunkolo coiffer o wagati mais mɔgɔ min tɛ hiji kɛnɛ kan e fana bɛ u ladegi ni ladegi cogo la mais diyagoya tɛ a kanunen don nka laɲini ye jumɛn ye o de ye mɔgɔ n'i ye ihram ta fɛnw dɔw bɛ yen o bɛ bali la i b'i janto i yɛrɛ la k'i yɛrɛ kɔlɔsi
i kana kuma lankolon fɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi i kana mankan lankolon kɛ k'i yɛrɛ minɛ i kana don mɔgɔ kɔrɔfɔ ni baarala baara minnu tɛ bɛn sariya kɔnɔla la. An ka na laya faga yɛrɛ hokumu kɔnɔ a nafa ye jumɛn de ye tigitigila silamɛya la? Laya bɛ faga kun jumɛn kɔsɔn k'i yɛrɛ surunya Ala la. Laya bɛ faga kun jumɛn kɔsɔn k'i yɛrɛ kolo Ala subahana wataala ye. Laya ye n'a se kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye cɛ ou muso denmisɛnnin ou mɔgɔkɔrɔba n'a se kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye laya bɛ ɲini tigilamɔgɔ fɛ. Farida tɛ mais laya kanunen don sunna don kira ka taasira don. Ala subahana wataala ka se kɔnɔla la ni mɔgɔ min ko ka d'a ye a b'i éprouver. L'épreuve est faite dans le but d'établir une communication. Ibrahim Ala y'a éprouvé d'abord a si janfana ma den sɔrɔ. Ala nana den kelen mun d'a ma. Ala nana ɲini a fɛ a ka den kantigɛ a ye. Donc a fana ye ordre sɔrɔ tuma min na a ye den wele ka sigi. N den Ala ye ordre ɲini fɛ n ko i kantigɛ a ye e hakilila ye jumɛn ye? Den y'a dɔn k'a fɔ fa t'ale jugu ye. Fa tɛ na kojugu k'ale la. Il est parti pour exécuter l'ordre de Dieu. Ainsi qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il a échangé ça avec les béliers au de kantigera Ismaïl ma kantigɛ. Donc Ala ko k'a ye nin traci to yen jusqu'à la fin des temps. E ka se ka kɛ fa ɲuman ye comme Ibrahim kɛra cogo min, bɛ ka kɛ ba ɲuman ye comme an ba Hawa kɛra cogo min, n'i ye den ye e ka kɛ den ɲuman ye comme Ismaïl kɛra cogo min. Sisan waliya jumɛnw de bɛ yen nɔ minnu cɛ ka ɲi i k'a kɛ ka kɔn selidon ɲɛ? Bon baara mun cɛ ka ɲi an b'a fɔ nin tile 10 fɔlɔ yɛrɛ ye wagati ba ye. Wagati kɛrɛnkɛrɛnnen don wagati mun ni silamɛ kan k'i jija a la bato la parce que ko don baara ɲuman ka di Ala ye don mun na o ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ ye ka na arafa don na n'o ye don na sɔn hɛrɛma ye ka Ala kosuma ka Ala wele ka duwawu caya o don o kanunen don kosɛbɛ parce que a b'a sɔrɔ hijiden bɛɛ lajɛlen bɛ bila arafa kulu kan Ala subahana wataala bɛ jigin wulada fɛ ka seereya ka mɛlɛkɛw kɛ témoin ye k'a fɔ a yafara bɛɛ ma. D'abord baara min bɛ ɲini fɛ o de ye ka fɛn kɛ ni ŋaniya ɲuman ye a tɛ kɛ ni yɛrɛ yira ye a tɛ kɛ ni waso ye non pas que ne bɛna laya mun faga a de ka bon ni bɛɛ ta ye na i ka intention ka kɛ Ala jɛ ɲinini ye. Filanan mun bɛ ɲini i ka bagan ɲini bagan mun ni défaut t'a la bagan mun tɛ senkelenni ye mun tɛ ɲɛfiyɛntɔ ye a ka kɛ bagan ye mun fasalen tɛ kojugu a ka kɛ bagan ye mun vraiment bana tɛ mun na ni o se b'i ye. Bagan in fana i k'i jija i ka fagali fagacogo ɲɛ muru dadiyalen b'a k'a k'i bolo i ka bagan in kan tigɛ ka fɛngɛ nɔgɔya a bolo i kana bagan fana boso ka sɔrɔ a nin bɛɛ ma bɔ i kana bagan fana fila faga ɲɔgɔn ɲɛna o kɔfɛ n'a ye sogo in faga an k'an jija nin yɔrɔ 3 ka sɔrɔ a la e yɛrɛ n'i ka denbaya bɛ mun dun i bɛ mun di i ka mɔgɔbaw ma ani dɛsɛbagatɔw ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la. Ka tɛmɛ ni an ka malikura kunnafoniw ye sisan an bɛna don jɛmukan ta ko filanan na an b'a ɲini aw fɛ aw k'aw sɔgɔlen to an ka radio fiɲɛsiraw ani jabarani so la aw k'an bɛɛ sɔni. kɔlɔsi ye a yira an na waati min na k'a fɔ ko furusa cayalenba don Mali la hakaja denbaw bɛ u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka dakabana musakaw kɛ denmusow ka furulikow la mun de nana ni o waliyaw an ye baro sigi kɛ a kan Bewa Banbara ka an b'a fɔ kɛnɛ kan baro kun fɔlɔ la tɛmɛna juma tɛmɛnen na awa baro tako filanan o kɛnɛ bɛna sigi Kayatu Tarawele ani Mariam Tarawele fɛ juma nata la juin kalo tile 14 na nɛgɛ ɲɛ 19 ka taa bila a ɲɛ 20 na ne an ka invité spécial Burama Sumano ani Nayini Jabati ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don jɛmukan in kɔnɔna la aw se ka an bataki an ka kunnafoni siraw fɛ Facebook kan walima an ka WhatsApp siraw fɛ a émission a bɛ lase kokura aw ma sibiri ani karido na wulanɛgɛ ɲɛ 17 ana a ɲɛ 18 cɛla la. Ka segin ka na aw ma kokura ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw ma ka fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ tɛmɛ ni jɛmukanw ye ka na Ameriki jamana kan yan jamanatigi Joe Biden denkɛ ni o ye Hunter Biden ye ɲangira Ameriki kiiritigɛsoba fɛ kunun tarata k'a fɔ ko a ye nkalon tigɛ min bɛ tali kɛ kiribifɛn o minbaliya kan ani fɛnɛ ko ka fara maramafɛn yera a bolo waati min na tigɛ kɛra a la ni makofɔlen n'o ye Hunter Biden ye n'a si ye san 34 ye fa n'o ye jamanatigi Joe Biden ye ye laseli kɛ ɲangiliw kunnafoni binnen kɔfɛ a ko k'ale kɔni bɛ soronnadonni ni kɔkɔrɔdonni kɛ ka taa a denkɛ ma ale ye jamanatigi ye wa denfa don a kɛlen don k'a denkɛ kanu
ka tɛmɛ ni o kunnafoniw ye hali bi min bɛ tali kɛ Ameriki jamanatigi Joe Biden denkɛ Hunter Biden ka ɲankili kan. VOA Banbara ye a bolo mana bɔ Mali ka maaba dɔ nɔfɛ min ye maliden ye n'a sigilen don yan n'a bɛ wele ko Mamadu Ben Jabate Philadelphikaw fɛ Ameriki jamana kan. A bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi nin waati in na a b'an bolo nɛgɛ kan. Monsieur Jabate i n'u la. N b'a n'u la Mariam. Bisimila. Ayiwa ni ɲankili bere min dara jamanatigi Joe Biden denkɛ Hunter Biden kun kunu kiiritigɛsoba fɛ e ye mun faamuya a kuɲɛ la i ka hakilinaw. Bon ni min faamuya la nin b'a yira n na tuguni ko kura ye k'a fɔ Ameriki sariya maa si t'a ale sanfɛ parce que n'i y'a ye semaine passée la président kɔrɔ o ɲangira sisan président min bɛ fanga la sisan o denkɛ fana ɲangira kiiri fɛ donc n'i y'u ka taasira jateminɛ u bɛ kuma min fɔ o ye tiɲɛ maa si tɛ kiiri sanfɛ. Ayiwa ka fara o fana kan ni kiiritigɛ nɔminɛli min kɛlen filɛ nin ye Hunter Biden kan a bɛna sɔn ka taabolo jumanw de yira a fa n'o ye jamanatigi Joe Biden ye o ka cɛbɔya kun kan. Bon Mali nana bɛ fɛnba changer a bɛ jamanatigi sigili kura min ɲini nin ye Madala n'a bɛ fɛnba changer o la parce que n'i y'a jateminɛ a ka nin ko nin tɛ a ye ninnu ko ninnu kɛ k'a sɔrɔ a bɛ kirikirimafɛnw ta la donc a t'a yɛrɛ kalama bon ni Ameriki yɛrɛ jateminɛ famille caman de bɛ yen nɔ min bɛ nin condition kɔnɔna la donc famille caman bɛ yen nɔ mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ a ka position faamu surtout que a den bɛɛ sara den min bɛ balola nin ye bɛɛ balola bibi na o ye nin de ye quoi donc mɔgɔ caman b'a faamu k'a dɔn k'a fɔ problème min b'a da la nin ye quoi. Denkɛ yɛrɛ n'o ye Hunter Biden ye ale yɛrɛ ka taabolow bɛna kɛ cogo di nin ɲankili in kɔnɔ e ka miiriya la a bɛna bila lahalaya jumɛn kɔnɔ. Bon a ko bɛ cogo min na sisan komi a fana ye kirikirimafɛn ninnu tali dabila a bɛ ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye donc n'i y'o o siraw jateminɛ nin jugement in na n'i y'a jateminɛ hali jurew caman ko ni mɔgɔ wɛrɛ tun don min tɛ président den ye olu tun ma da la k'a fɔ ko nin bɛna se kiiribulon na quoi ko nin ye ka jamanadenw ka taxi mɔgɔw minnu bɛ taxi sara u ka wari perdu ye mais an ɲɛ b'a yɛrɛ la cogo min na a bɛ ka changer cogo min na a bɛ ka mɔgɔ ɲumanya sen ta j'espère que o bɛna continuer sen na quoi. Ayiwa jamanatigi kɔrɔ ni o ye Donald Trump ye ale ka kulu ka fan fɛ e yɛrɛ bolo olu bɛna nin koɲɛ minɛ cogo di ale yɛrɛ min fana ɲankilen don. Bon olu ka a minɛli bɛ gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ parce que olu ko ko tribunal Ameriki tribunal corrompulen don namaratɔw don bon ni sisan n'a fɔra ko jamanatigi yɛrɛ min bɛ sen na ko o denkɛ kelen min b'o bolo ko o ɲangira donc kuma da bɛ gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ kuma da gɛlɛyalen don u bolo kosɛbɛ parce que dɔw bɛ k'a fɔ bon a kuma ka gɛlɛ u bolo parce que u t'a dɔn u bɛ taa fan min fɛ sisan parce que n'a ko ko tribunal ye u b'aw de k'aw de kɛlɛ parce que e bɛ fɛ ka kɛ président ye mais jamanatigi yɛrɛ den kelen min b'u bolo n'i y'o fana kɔnɔni ta donc kuma gɛlɛya u bolo kosɛbɛ. Ayiwa nin bɛna se ka kɛ misaliya jumɛn ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kiiriko fan fɛ kuma laban na. O kuma laban na nin b'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko kiiri jamana sigi ka jamana sinsin jamana tɛ se ka sinsin ka ɲa ni kiiribulon ma ɲa ni kiiribulon ma ɲa jamana tɛ se ka sinsin donc Ameriki b'a yira la diɲɛ bɛɛ la de ni y'u ka démocratie sinsinnen ni y'olu ka jamana sinsinnen ka se nin degré ma parce que u ka kiiribulon de ka ɲi u ka kiiribulon tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ sugu sugu i kɛra président ye wo i kɛra den ye wo i kɛra fantan ye wo i kɛra fama ye wo i bɛ sariya ni sariya sera ɲɔgɔn ma sariya kan ka baara min kɛ sariya b'o kɛ o de bɛ se ka jamana kolo gɛlɛya kosɛbɛ. Ayiwa farafinna jamanaw olu bɛna se ka misaliya jɔnjɔn jumɛn sɔrɔ Ameriki ka kiiriko la walasa u bɛ se k'u ɲamada u fɛ. Bon n bɔra k'o de f'i ye sisan an ka jamanaw bɛ fɛ an ka jamanaw ka kɛ jamana kolo gɛlɛn ye ka kɛ jamana basigilen ye il faut que kiiribulon ka kɛ kiiribulon jɛlen de ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni kiiri tigɛra a bɛ tigɛ tiɲɛ de kan tiɲɛ de don mais k'a fɔ ko bi karisa de bɛ fanga la karisa mana mɔgɔ min komanda ye ou bien mɔgɔ min ka d'a ye kiiri da bɛ jo la o bɛ jamana fɛgɛya de don o don nin de b'a to anw farafin jamanaw caman bɛ yen minnu kolo ka fɛgɛn
parce que kiri tɛ tigɛ la comme a kan ka jamanadenw bɛ fɛ kiri ka tigɛ cogo min na. Ni diyara an ye an ka foli bi ye Mamadu Ben Jabate maliden don min sigilen don Philadelphie kaw fɛ an b'i fo. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ to Ameriki jamana kan yan sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko kulu minnu bɛ yen nɔ ni u maa fanbaw ye baliku ye n'u kɛlen don k'u yɛrɛ dɔn kulu kɔnɔ kulu minnu ni olu ye cɛw ni cɛw ka kafoɲɔgɔnya ye ni a bɛ wele gilɛkan na ko LGBT kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ko 7.2 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɛ o kulu kɔnɔ wa minnu bɛ jate kalatalaw fɛ a ko a bɛ senna kalata fan cɛbɔ filaw fɛ n'o ye jamanatigi Joe Biden ani Donald Trump ye n'o ye jamanatigi kɔrɔ ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera VOA ka fasirikɛla Caroline Presutti ale fɛ n'a man jara VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Dakar ale b'o kunnafoniw lase an ma bamanankan na. Jateminɛ dɔw y'a jira Amerika ko gorjigɛnu ani cɛ walima muso minnu b'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ cɛ ani cɛ minnu fana b'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ muso ye n'a bɛ wele transgenre kɛmɛsarada sifin 7 b'o kɛ n'u ka tɔn tɔgɔ LGBTQ san 2017 la Donald Trump tun bɛ jamana kuntigiya la waati min mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ cɛ ye walima muso ye a y'u bali k'a dɔn Amerika kɛlɛbolo kɔnɔ nka Joe Biden nalen jamana kuntigiya la a y'u bila ka dɔn kɛlɛbolo la. Mɔgɔ minnu bɛ cɛ ni musoya la n'u tun bɛ baara wɛrɛ la u bɛ se ka kɛ sɔrdasiw ye Amerika. O ye lafiya lakika ye bawo an ye cakɛda sɔrɔ min b'an faamuya k'an ka nafa dɔn bawo an ye Amerika jamanadenw de ye. Sarah Kate Ellis ye GLAAD cakɛda ɲɛmɔgɔ ye n'u ka baarada ye ka gorjigɛnuw ka hakɛw lafasa jamana kɔnɔ. You are loved. Aw bɛɛ kanunen don aw bɛnnen don u y'a aw faamuya wa jɔyɔrɔ b'aw bolo jamana kɔnɔ. Ne min ye gorjigɛni ye I b'a dɔn ne ka hakɛw caman bɛ se ka tiɲɛ mɔgɔw kosɔn wala ne bɛ Biden dɛmɛ I n'a fɔ ne y'a kɛ cogo min na a ka sarati fɔlɔ la bawo a b'an ka hakɛw lafasa jamana kuntigi Joe Biden ye sariya dɔ boloda min b'a to gorjigɛnuw ka furu bɛ se ka kɛ ani k'u ka hakɛw lafasa. What is with pronouns? Hadamadenya bɛna kɛ mun de ye nin bɛ hadamadenya de tiɲɛ wa Ala ye min fɔ o de bɛ kɛ bawo Ala ko cɛ ni muso de bɛ furu ɲɔgɔn ma. Arandi Barabo k'ale bɛ vote Joe Biden de ye. The Republican sidelines more so. Républicains ka politique tɔn kɔni bɛ Bible ka kumakanw de labato ani k'u waleya wa kɔnɔtiɲɛ ni gorjigɛniya Bible ma o ɲamariya. Jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump fɔlɔ de ye gorjigɛnu sugandi a masurunyamɔgɔw la Maison Blanche la nka a laban a ma sɔn gorjigɛniya ma bawo a ko furu la cɛ ni muso de ka kan ka furu ɲɔgɔn ma I n'a fɔ Ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. On day one I will revoke. Ni ne ye sebaya sɔrɔ n ka dɔn fɔlɔw yɛrɛ fanga la n bɛ Joe Biden ka sariyaw bɛɛ ba ma gorjigɛnuw kan bawo ko ɲɛnaman tɛ jango cɛ walima muso minnu b'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ cɛ ye ani ka kɛ muso ye o ye de ka hadamadenya tiɲɛ ni denmisɛnninw b'a kɛ. They're anti-immigrant, they're anti-transgender, they're anti... Act Braddo Woodhouse u ye tungaladenw kɛlɛ ka cɛ ni musoya kɛlɛ wa Donald Trump tun b'o kalama a sɔnna o ma. États-Unis gorjigɛnuw ka jɛkulu n'a bɛ wele LGBTQ ye Joe Biden dɛmɛ san 2020 jamana kuntigi kalata la n'o kɛra sababu ye a ye se sɔrɔ dugubaw la. GLAAD ka cakɛda n'a sigira sen ka gorjigɛnuw ka hakɛw n'u niyɔrɔw lafasali kama Amerika k'u b'o dɛmɛ ɲɔgɔn kɛ Biden ye nin kalata in na. Fan wɛrɛ fɛ gorjigɛnuw ka jɛkulu ye Donald Trump n'a ka politikitɔ mɔgɔw wele u k'u sinsin fɔlɔ sɔrɔko kan yann'u ka fɔ k'u b'u ka jɔ sariyaw bali jamana kɔnɔ. Ni bɛna taa n'an ye sisan Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɛnɛ kan. Senatolanta bunagun kan farafina Coupe du Monde 2026 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 4 kun cɛra. Groupe I kɔnɔna na n'o ye Mali ka kulu ye Madagascar ni Mali ye filani bin kɛ Simasesila kanankolo fan fila bɛ fɛ. A ɲɔgɔndan tana kunu tarata juin kalo tile 11 san 2024 na Afrique du Sud jamana kan. A ɲɔgɔndan tana kun min na Afrique du Sud o de ye Madagascar sedantrɔntɔnɛrɛw tɛ ka kafu ka sariyaw labato an bɛ don min ko bi n'an ko ka homologué tile 4 kun cɛlen éliminatoire ninnu hukumu kɔnɔ min bɛ Coupe du Monde 2026 ko fɔ jɔyɔrɔw filɛ nin ye groupe I kɔnɔna na jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Comore bolo kuru 9 farankan 4 jɔyɔrɔ filanan bɛ Ghana bolo kuru 9 farankan 2
jɔyɔrɔ sabana bɛ Madagascar bolo kuru 7 farankan 3 jɔyɔrɔ 4nan bɛ Mali bolo kuru 5 farankan 1 jɔyɔrɔ 5nan bɛ Centrafrique bolo kuru 4 bɔta 2 jɔyɔrɔ 6nan laban bɛ Tchad bolo kanankolo bɔta 8 Tchad binko 4nan de filɛ kunu a bina Comore ɲɛkɔrɔ kanankolo kɛra Tchad ta ye Comore celu 2 a ka sebaya sɔrɔlen kɔ Mali kan tile 3nan hukumu kɔnɔ Ghana fana ye se sɔrɔ a ka tile 4nan ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan Centrafrique ɲɛkɔrɔ Ghana celu 4 Centrafrique celu 3 Coupe du monde 2026 éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 5nan de bɛna labɛn sisan o ka kan ka tan san wɛrɛ 2025 marisi kalo la kunnafoniw ye min yira Comore ni Mali de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan baara ma tiɲɛ fɔlɔ Mali fanfɛ ka da kan éliminatoire nu ɲɔgɔndan tɔ bɛɛ a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan tile 10 tile 4 de tanna VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kalaseli don. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. ayiwa n balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na k'a fɔ aw ye aw minnu b'a fɛ k'an bataki aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka whatsapp nɛgɛjuru sira kan o ye 24 30 40 47 ani 16 aw tɔgɔ aw jamu aw bɔyɔrɔ ani aw ka bataki aw bɛ sɔrɔ k'o d'a kan ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔw la k'a fɔ an ye min sɔrɔ VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kɔnɔ bi k'a lase aw ma o de tun ye nin ye sini ni Alahu Taala y'o yira aw ni anw na an bɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ sigi aw ye a waati kelen na VOA Bambara tɔgɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Malika di fembebe malikono ame pari wante mongo makono dinyankadi ni nyana mabakono kana sira ambebe blo bakono limu mali nie mali fasaye limu mali nie mali fasaye. Let's go. kɔlɔsi ye a yira an na waati min na k'a fɔ ko furusa cayalen b'a don mali la hakaja denbaw be u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka dakabana musakaw kɛ denmusow ka furulikow la mun de nana ni o waliyaw ye an ye baro sigi kɛ a kan VOA Bambara ka an b'a fɔ kɛnɛ kan baro kun fɔlɔ la tɛmɛna juma tɛmɛnen na awa baro tako filanan o kɛnɛ bena sigi Yayatu Tarawele ani Mariam Tarawele fɛ juma nata la juin kalo tile 14 na nɛgɛ ɲɛ 19 ka taa bila a ɲɛ 20 na ni an ka invité spécial Burama Sumano ani Nayini Jabati ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don jɛmukan in kɔnɔna la aw se ka an bataki an ka kunnafoni siraw fɛ Facebook kan walima an ka WhatsApp siraw fɛ a émission a bɛ lase kokura